o kɔfɛ an b'an karamɔgɔw fo karamɔgɔ minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ ye an nɛn fɛnɛ sɛbɛ an ka se ka dɔ fɔ kɔni ne y'a fɔ ye n ko an ye marakaw de ye an kun ye kalan bila koyi ka ɲɛsin commerce de ma ka tabali de feere commerce yɛrɛ ba ka diɲɛ na waati min ni cɛkɔrɔba de taara n ta n tigɛ ma ko n kana commerce kɛ n ka taga kalan na n'o ye Abdulkadiri Sakɔ ye ka taa n tɔgɔ sɛbɛn a terikɛ ka salon kɔnɔ kalanden tɔw tɔgɔ bɛ sɛbɛn kalanyɔrɔ la mais ne tɔgɔ sɛbɛnna Muhamadu Sila k'a to tilenna fana don na ala ka hinɛ a la ne tɔgɔ sɛbɛnna ka salon de kɔnɔ jɔn taara min ye Abdulkadiri Sakɔ de ale de taara min ye k'an to n ka commerce 12 la o de kama baara si ma diya ne ye ka tɛmɛ feere kan hali sini ne ka papiyew sanfɛ i ma mun t'a kan dɛ commerçant de b'a kan n ye commerçant parce que an bɛ taa Faransi de ne ka Faransi taga wari n y'o de don bitigi la yan an ka kabila la bɛɛ bi u b'u to Faransi ni turu sera mun ma i ka wari de bɛ na n'i ka wari nana i ka papiye bɛ dilan i bɛ taga ne ka transport nalen n ko ne tɛ taa Faransi n ka ye ne ta kɛ bitigi ye n bɛ feere de kɛ yan n bɛ n to n ka kalan na n bɛ n ka feere kɛ wa an tora o feere de la an bɛ kalan na an b'o feere de la an bɛ kalan na an tora o feere la feere nana diya na fɛn fila tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan wari ɲini nana diya na ka tɛmɛ kalan yɛrɛ kan ne ye kalan sɛbɛn ka ɲɛsin sugu de ma nin tɛmɛtɔ de ye ka taa an ka cɛkɔrɔba fo ale de bɔra n kan k'i bɛ feere min na i t'o kɛ yan n'an ka taa i ka taa dɔ fara i ka kalan kan an b'o bonya ma segin a kan nin kɛnɛ kan yan kilasi kɔnɔ ka lakɛrɛ ta k'i jɔ ɲɛfɛ ka kalan kɛ o ye nin fana ye n'o ye Sheikh Mahamudu Kuma ye an bɛ a fɔ mɔgɔ caman ma ko karamɔgɔ bonya sira don mais nin ka karamɔgɔya tɛ bonya dama ye dɛ wallahi a ye lakɛrɛ ta k'an to kalandenya la k'an kalan Mahadi Islami o y'a sɔrɔ Usmani Bomosi ma bɔ kuma tɛ k'a jɛ o y'a sɔrɔ Bomosi ma bɔ fɔlɔ kuma tɛ k'a jɛ a ye Usmani fana kalan wallahi n y'a fɔ a ye n k'an bɛɛ kun ye génération kelen an bɛ ɲɔgɔn ye kilasi de la mais an bɛɛ ye génération kelen Usmani Traoré Sidi Touré Ibrahim Ba Ali Gindo Bugdani na Ibrahim Jire kelen min filɛ ɲɛta la ɲɛta directeur Ibrahim Jire kelen ani jɔn fana hakili tɛ se ka s'a bɛɛ ma nin yɔrɔ ni kuma dira Usmani ma a yɛrɛ b'a tɔw dafa an bɛ ɲɔgɔn ye kilasi la an bɛ ɲɔgɔn ye kilasi la bari an bɛ ɲɔgɔn ye kilasi la Mamour kuma ko Usmani to ye ko kenti mate parce que aw ya Bomosi bɔlen de ne dun y'a ye kuma min Bomosi kun tɛ donc foli dɔrɔn bɛ de wallahi ani wale ɲuman dɔn k'a lase aw bɛɛ ma an b'an dɔgɔkɛ fana fo n'o ye aw yɛrɛ ko le lion n'o ye Ibrahim Ouattara ye tile filani yɛrɛ la very ni donnen dɔ ka fana donc an ka foli b'a ye an dɔgɔkɛ don an ka kɛnɛ dɔ kan an y'a fɔ yan ko Sheikh Mahamudu Kumaw olu senkɔrɔ anw ye wajulu daminɛ n'an bɛ taa yɔrɔ la an bɛ bila u ɲɛ donc n'olu ye dɔ fɔ n'an ye dɔ fɔ n'u tilara u b'an ka kumaw dafa an fana dɔgɔninw ye minnu ye wajulu la o ye Mahim olu fana nana an kɔfɛ alhamdulillah an ka waatiw bɛɛ na mais an dɔgɔninw yɔrɔ k'a fɔ a ka ko bɛ cogo min na bi a ma se an yɛrɛ ka fɛn fɔ aw yɛrɛ bɛ caman dɔn a la an bɛ dugawu de kɛ ye sijan ni kɛnɛya ala ka kalifa an na laban cogo ɲuman ala ka dan na bɛɛ ma an ka karamɔgɔ tɔw fɛn fɛn bɛ yan an ka misiri président bɛ yan an bɛ kuma di Cheikh Umar ma kuma kan ka latɛmɛ mɔgɔ tɔw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min ka d'a kan sanko fana bɛ k'a la yɔrɔw fana ka jan ɲɔgɔn na ayiwa foli kɔni bɛ lase bɛɛ ma n'an hakili bɔra mun kɔ o k'a dɔn ko ɲinan dabɔ kama tɛ ayiwa nisɔndiya kɔni bɛ yen ka bɛɛ fɔ ka bɛɛ waleɲuman dɔn nin kɛnɛ nin ka duwawu min bɛna kɛ Sheikh Usmani fɛ an b'a ɲini ala fɛ a duwawu dakuruɲɛ kelen o kelen ala k'a bɛɛ minɛ a dakuruɲɛ kelen o kelen bɛ bɛn mɔgɔ min ka haminanko ma ala ka kɛ sababu ye ka tigi ka haminanko ye ala ka kɛ sababu ye k'a tigi don arijinɛ kɔnɔ n'a ye an b'o ɲini ala fɛ k'a kɛ kisi ni tanga ye k'a don an bɛɛ lajɛlen ni tasuma cɛ an b'o ɲini masaba ala fɛ ne bɛ bɔ kuma la ye an bɛ kuma segin ka di Umar ma a bɛ kuma la tɛmɛ karamɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ dakuruɲa kelen kelen foli ani duwawu o kɔfɛ an bɛ kuma laban di Sheikh Usmani bɛɛ nakun walima jama fan caman nakun ye mun ye
no de duwawu ye ala ko duwawu kɛ an bɛ sɔrɔ ka kɛnɛ wuli inshallah ala k'an bɛ sababa ma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.